so min kuno anya kanyin kali jabi akoni kali jabu jaraye me ko ale ka koyi ko ale ma photo ta ka ci chema ko tumbe apele video de la apele video a ce nyabe alela kuma to kallan kulumbo ko ya sura ce ba kashi na muso kaso de kono fana an be min fo yere de haramu ye nin ko sugu de nunu yere de haramu ye u te be silamiya sare la mo ko ke ni ni ka ce ka ɲɔgɔn wele ka ɲɔgɔn fɔ telefoni la o wasara mais o ko kura n'o ko sugu minnu filɛ nin ye ninnu yɛrɛ de tɛ bɛn silamɛya sariya la mɔgɔ ni a hali cɛ i kana kɛ mame saga sanan kan yin kali jabi apeli video min filɛ nin ye e b'a fɔ a bɛ apeli video la i cɛ bɛ se ka photo in ta k'a to video la a bɛ se ka photo in ta photo in tali kɔnɔ la a bɛ se ka tromper ka taa mɔgɔ wɛrɛ ma ou bien a bɛ se ka photo in ta a b'a ka telefoni kɔnɔ kolokolo de bɛ ninnu na telefoni ko min filɛ nin ye kasara caman de b'a la hali suro ɲininkali in jaabi la n'an jiginɛ ko min nana na a ka ca dɔw ko ale yɛrɛ ka terikɛ kiliya ko a n'a ka muso dalen u dilan kan u lankolon u y'a photo ta mais a tɛ se telefoni cogo la ale bɛ mun kalama u lankolon photo a b'ale ka telefoni kɔnɔ u y'a ci ale ma u t'a kalama ale ja tigɛra de fɔlɔ a y'a ye fase an jiginnen dɔ ko ma a ko ale bɛ mɔgɔ dɔ dɔn karamɔgɔ dɔ de don bidiya karamɔgɔ dɔ de don ko a ka telefoni de tiɲɛna ale terikɛ ye telefoni dilala de a taara telefoni in d'a ma a terikɛ ma ko a k'a dila o ye cɛ in ka telefoni falen sɔrɔ ni muso lankolon foto de la bɛ kɔnte karamɔgɔw de la fana telefoni ko ye kasara de dɛ kinto da la dɔ y'a fɔ n ye ya ko a kɛra bamakɔ yan denni don kare kɔnɔna la kare kamalen misɛ caman ye denni ɲini furu la a diyaraw ye u ma sɔn ala y'a kɛ alimami dɔ de y'a furu alimami dɔ y'a sɔrɔ o y'a furu denni ni alimami dalen u dilan ka kafoɲɔgɔnya la ja y'a bɛɛ filime a b'a ka telefoni kɔnɔ a ka telefoni tiɲɛna dɔrɔn a taara di telefoni dilala na kare kɔnɔna la u bɛɛ bɛ denni dɔn bɛɛ hakili tun dara dɔɔnin kan k'a ɲini u ma sɔrɔ ni alimami de y'a sɔrɔ u ye nin wa video min filimu min ye a ka telefoni kɔnɔ telefoni dilana a y'a cari cari ni kin ka kamalen misɛnninw ye k'a cari cari ko alimami kɔni tɛmɛtɔ n'a bɛ tɛmɛ ka taa misiri la u b'a fɔ filimu ale tɛ foyi kalama kamalenw b'a fɔ a ma kare kɔnɔna la dɔrɔn filimu mais ale tɛ foyi kalama la fo don dɔ la de dɔw taara o de ci alimami terikɛ ma alimami terikɛ y'a yeli min kɛ a taara a sɛgɛrɛ a ko karisa mun bɛ sen na e bolo e ma sɔn min kɔnɔ wa ko ne ma sɔn min kɔnɔ ko min ne kɔni ye wa fɛn min kɔlɔsi sisan ni ne kɔni bɛ taa misiri la dɔrɔn n b'a fɔ denmisɛnninw la dɔrɔn ko filimu a y'a ka telefoni dayɛlɛ k'a ni muso lahala k'a ka fɔ ɲɔgɔn ni foyi ka dilan ka k'a bɛ yira la alimami sagira ka taa kaso a ko muso ma i ka minɛnw fara ɲɔgɔn kan ne y'i bila furu banna ni cɛ pewu ninnu kɛra bamakɔ yan donc an bɛ min fɔ musow ye hari an n'a ka furumuso appeli video dɔw i photo ta k'a ci a ma a y'a bɛɛ de dabila a tɛ bɛn silamɛya sariya la kasaraw de b'a la balo belebelebaw de b'u la u tɛ bɛn a ye ɲininkali min kɛ muso de wa u bɛ
o ko cee do de ko a ko ale ye sunna faamu a bɛ taa salli misiri de la ko dɔ de ko ale ye sunna faamu mais olu ni sunna misiri ma sɔrɔ tile fɛ ale bɛ ka salli sunna misiri la mais sufɛla la safo wagati ale ni sunna misiri ma sɔrɔ ale bɛ safo salli ni a ka denbaya ye u bɛ sagi fana bɛ tɛmu ye u bɛ safu ni wotiri salli ni ɲɔgɔn ye o bɛ cogo di min ye safo salli a n'a ka denbaya k'o salli o ka ɲi mais min ye u ka kɛ laada ye ka d'uma ka to ka safu ni wotiri salli ɲɔgɔn fɛ o tɛ bɛn o bɛ don bidiya kɔnɔ wagatini i n'i ka denbaya bɛ se ka safu ni wotiri salli mais a kana kɛ laada ye ka dume safu ni wotiri ka dagara sungalo dɔrɔn de la ka jama k'a ma sariya ye sungalo mume an ka safu ni wotiri salli alimami nɔfɛ jama la o kɛra laada ye sunna ye ani sariya ye sungalo nafila de ye mais ni o tɛ a tɛ daga nafila tɔ safu ni wotiri ka d'uma ka ko dongo do ni ka denbaya ka salli ɲɔgɔn fɛ o tɛ sunna ye don a bɛ se k'a kɛ don a bɛ se ka to mais a kana d'uma kan وصلي وقت تارو bon n'u bɛ ɲininkaliw kɛ k'u pɛrɛ latigɛ kana ɲininkali dilolenw kɛ ka mɔgɔ bila ko la ko alimami dɔ de don ko a bɛ dɛrisu kɛ misiri la ko ni salli wagati na sera ko ale tɛ dɛrisu jɔ a b'a fɔ ka taa salli wele misiri da la ni misiri ye jama misiri de ye wagati min fɔra ni jama bɛnna a la ko jama kana salli misiri la ni o nana jama ka masalaha ani misiri dabɔlen bɛ salli de kama a b'o bila dɛrisu ɲɛ saudiya filɛ haramu fila in bɛɛ dɛrisu dilaw bɛ dɛrisu la cogo o cogo ni salli welela dɔrɔn dɛrisu bɛ jɔ ka salli wele lamina bon ni salli jɔli wagati fana sera dɛrisu dila si tɛ makɔnɔ salli welela b'a ka salli de jɔ ni salli jɔli daminɛna dɛrisu dila kelen hari ni aya bi da la hadisa bɛɛ i b'a jɔ ye a bɛ salli donc ni salli wagati sera jama misiri de don ni wagati sera dɔrɔn dɛrisu ka jɔ salli ka wele de ni salli wagati sera mɔgɔw ka lasalli a bɛ se ka kɛ misiri min ni a ka jama dɔnnen don a b'a ka dɛrisu la ni wagati sera ka kuma dɔ tɔ nafa bɛ kuma min na jama yɛrɛ b'a fɛ o ka dafa kana tigɛ ni o y'aw sɔrɔ don dɔ la k'o n'aw ɲɔgɔnnaw dafa o kɔfɛ k'a ka salli kɛ baasi t'o la mais k'a kɛ e ka laada ye ni salli wagati sera e tɛ dɛrisu bila ko salli ka kɛ jama salli mɔgɔw bɛna misiri la jama min kama o de bɛ dɛrisu ɲɛ dɛrisu in kɔni ye masala de k'a kɛ sani salli wagati de ka se mais ni salli wagati sera jama masala kama mɔgɔ bɛ bɔ o yɔrɔ ja de dɛrisu ka jɔ salli ka wele de ni salli wagati sera salli ka kɛ de wagatiw dɔ la don dɔw fana bɛ se ka kuma dɔ sɔrɔ i bolo hakito bɛ ɲini jama fɛ ou bien jama yɛrɛ b'a fɛ ni kuma kana tigɛ a ka dafa baasi t'o n'a ɲɔgɔnnaw la ko misiri min u bɛ kibaruyaw lase mikorow la misiri kɔnɔ alimami y'a yira jama la ko a ka dabila ko jama ma dabila ko alimami bɛ se ka misiri bila ni nin ye wa ni alimami yɛrɛ y'a dɔn e bɛ misiri kɔnɔ i bɛ jɔ yɔrɔ min na e yɛrɛ de b'a dɔn n'a y'a sɔrɔ e bɛ jɔ yɔrɔ min na k'i to misiri in kɔnɔ i bɛ tawhidi de fɔ k'i to misiri in kɔnɔ sunna de bɛ fɔ ni hadamadenw ka masalaha i bɛ diina min na i bɛ jama min ɲɛ i b'a kɛ ka ko caman min bala ka mɔgɔw weleli bi silamɛw nafa b'i bolo nin tɛ se k'a tɔ ko e ka misiri bila ni e ye min fɔ o ye nin suguw la n'u y'a bila u filɛ n'u m'a bila e y'i ka seko kɛ e bɛ hadamadenw nafa ni lahala min ne diina la nin ka bon ni nin ko sugu ye e kana misiri to o kama i k'i ka weleli kɛ i k'i ka dawa kɛ
tanke ni bi ka dawala ibi ka welelila munni mogo ba faamu mogo ba mina nin ko sugu min fana fule nin ye kana korto abeta ka boyo kana korto abe boy me alimami fana kana ke mogo ye munun dusu bolende fendoni doro ni tanke mogo migge imi bo misiri la fendoni doro nebe misiri bila fendoni doro nebe misiri bila e yere bado fana kito jamanye nafa min bila sunna la nafa min bila tawhid la ibe tawhid wala ni sunna wala ni min ka bake ka mogo nafa bake ka famu e kana to ko be dimi ko be misiri bila anyo de fo wa sabru ala al ajafi ni mogo be ninda wala tora de bi soro koy ika kuma bete mina ika kuma bete ta direct woni wala li kera de ninne ko kuma me amata mfana na dimi na yoro bila e kal ni nyeta manse ko itake ka wala li ke katalama wala li kala kana dimi ko ne ka kuma mata ni mogo ko ne ala soso maso ala tamo mafo ci jenta ibe se ka dimi dinay mais mogo ku do fana be ni ale ye min fo ni o de ma mina doro o ba dimi ni mogo fana o yeri la o yetta ma sere ko be wala li ke kati yere de ma donc ni be wala li ke kata dina de ma tanke ka kuma o ba ke fa ka famu nafa bala nafa be kalima mi la sunna kono dina kono nin ko sugu min be koyla ni ka fota do jembe kama ubo ke ka fota do utese kata yurunin kele ubo ba ma ibe munyu ka sabali de tusuru ki jija ka weleli ke ni konnan jani bisu kala se ni ala sonna yelema bina ke atola mais ama jare ko ebe dimi ko be misiri bila nin kama tanke nafa bila misirina cool. Bon, ni kale mununke e kwa fure munye nu cha yara durambe nyina de ka kurana da tapi sanfe doni ka baw ko dugu kolo senema ube tapi ka kurana da ka basi tala silamiya sariyala tanke dugu kolo senema de do ka kurana da ka ube tapi seneya lendo do ka kurana da ka fentola me ko ni be yorola ulu kala da yede ka kurana bonya de fo ni be kurana da ka da fende be ka pour mogo kanati bisigani kurana dogoyaliye ibe yoromi ukalla da minye uko sugula nu be kurana da foi ka da fendo de sampe ifana koke sino ka kurana da duguma ka da tapi sampe basi tola ne don ke ba ko ni fembo do be ka kurana da ka wode kanyi o man yu'addim sa'ira allah fa innaha min taqwal qulub ko ala ko ni mogo minya ala ka bato ta manse ala ka bato fenta manse ni mogo minya ulu bonya o ba yira dusukumbe shira ala ye donc ka kurana bila fendo samfe wode kanyi min ni yay mogo min fana kurana da tapi samfe ube duguma dugu koro senemando don ke ba ko bashi tala ni kal folo jabu fulanna ko dobe ko abadda mbi kata salafiyama ko na akatawra kelena ya katawu iya ka katawu yira la beso men na jamala te katawu imbange abe daga ka doni mina la wotewa ni karamo yore be minka ewa bisukun kalasi be minna doni bala abe sarafu ka taboloka ate sommo ni kataw kata ube hari na yire katawra minna sani mogo ka banga yire baka kataw bange mogo wiye ni o karamo be ka doni mina la ode kanyi katemeninka me no karamo ti bolo ibe se ka doni mina nina ayire kataw minke na ya yira la maso ka bange oba aledeka abe sababa munun ka be sababa munun foye e ba ka sababu nunta ka kataw min fule ni yekele na kala maso asonna me jama'a te so o kun ko ba lere de ka me ata bale ka dori minala donc ko ni mogo min fana ko ale te so ko ale ko ku dambi kata sarafiyama ko o ye bidiya de mogo man ka doni mina wala no sabatira mogo mina na ta do de delilu ba ira fana la ne shihabe kai ka delilu ira la dina la ka fo sarafuya te ko kura ye bidiya te sarafuya ye doro sebo tabi nan ni ngurpu saba de sarafuye
nunun tumbe aqida sugu ni duskuna sigu mununka nunun tumbe bato chogo mununka hada maden ku ka bato chogo kulla dege u ka bato chogo la salafiya ye ode abu Allah fam har anka risala kono wayti ba us athari salafu salih abi har risala kono koy ka salafu salihu nomina oti kokoro har anka figu ye salafiya de fo arisala ka muqaddima salafiya de wa itibai asari salafu salih obi risala kono njela salafiya te bidiyai abode yira tigila na ya famu afule na ma famu nin tigi yere madina famu yere folo janko ina doni minala donc munu ye dina famu ye salafiya famu ta doni mina wulula ko doye ɲininkali do nati ko ka wolelu muso ka wolelu janya ɲɔgɔnna n'u b'a fɛ bange kɔlɔsi doni kibaw ko n'i y'a kɛ fantanya siranyi de kama ube denw kana caya mbolo ula doni sege kama mbe sege mini minyi anofe ube ka nafagati n'u ka dépasser denw n'u cayara mbolo u ka dépasser cayali n'u ka nafagati cayali k'a kɛ o de kama ka wolilu janya ɲɔgɔn o ye haramu ye silamɛya sariya la i y'i juguya ni ala ye e yɛrɛ ka garijɛgɛ t'i yɛrɛ kan e yɛrɛ tɛ se ka yɛrɛ balo yɛrɛ fɔlɔ janko denw e yɛrɛ o i denw a balo a ka garijɛgɛ bɛɛ bɛ ala de kan mɛ ni e y'i ka wolilu janya ɲɔgɔn na de ko o ka balo sirani de u ka nafari sirani u ka dépasser sirani nin ye haramu ye kan ala ko nin de ma wala taqtulu awladakum khashyata imlaqi a ko a kana denw faga fantanya sirani kama de na yoro dola mini imulaqi fantanya kama akana denw faga fantanya kama na cogo dola akana denw faga fantanya sirani kama donc ni mogo min ye den cama wolo e yi ka woleli janya ɲɔgɔn i kana den caman sɔrɔ dépasser sirani de kama ni nafagati sirani de kama i ye haramu kɛ a tɛ bɛn silamɛya sariya la mais n'i y'a kɛ u jura haju dɔ de kama muso kɛra muso de ye ale ka de kɔnɔw ka surun ɲɔgɔn na de n'a jiginna ni den min ye ni kalo 4 bɛna dafa a bɛ kɔnɔ wɛrɛ ta nin den min bɛ sin na a ka sin min a tɛ hari san dafa kalo 4 ɲɔgɔnna dɔrɔn muso bɛ kɔnɔ kura wɛrɛ ta ka nin to sin na ko o ka bɔ sin na de min ye ka biboro d'a ma ka balo cogo wɛrɛ da sinon a tɛ se ka balo n'o n'a ɲɔgɔnna sabatira muso min na kariya ka laada ye dɔɔnikɛbaw ko ni dɔgɔtɔrɔ ɲuman min bɛ yen a y'a yira fura dɔ bɛ yen a bɛ se ka denw faransɛ janya k'a bila muso tɔ ka wololi hakɛ la fura in fana tɛna bana wɛrɛ se muso in ma muso in jɛnna ni nin ye a cɛ jɛnna ni nin ye baasi tɛ nin na ni darura nana u b'a fɔ nin de ma tɛnjimu nesili ka kɔnɔ bila muso tɔ ka jigili kɔnɔ hakɛ la baasi t'o la mais min ye katimu nesili ka balili kɛ n kana wolo yɛrɛ dɛ o tɛ bɛn den kelen sɔrɔla nkin ka wolo nugu yɛlɛma n kana den wɛrɛ sɔrɔ nin kelen wasara ou bien fula wasara o ye haramu ye o b'a fɔ katimu nesili o ye de ka denko yɛrɛ tigɛ pe o ye haramu ye mais n'i y'a sɔrɔ denw bɛ da ɲɔgɔn kan de ko furancɛ janya ko bisa muso tɔ ka laada jiginni cogo ma baasi t'o la n'o haju nana bon ko olu bɛ jamana kɔfɛ ko ni musow bɛ bɔ ka taa haju la dugu kɔnɔ bɛ hijabu dɔn mais du kɔnɔ na i tɛ hijabu dɔn an bɛ bilasira jumɛn fɔ an delila ka ninnu fɔ ka caya jamana kɔfɛla yɛrɛ tɛ hari an yɛrɛ ka jamana in kɔnɔ an ka mara cogo filɛ cogo min an bɛ ala de deli hari bi ala ka na ni diina faamu ye ɲɛnamaya cogo min ni balo cogo min ni mara cogo min b'an bolo a bɛ se ka yɛlɛma cogo min mais duba kɔnɔ n'a bɛɛ bɛ du kɔnɔ kɔrɔw ni dɔgɔninw an n'a ka musow nin ka muso e ka jumarami tɛ e ka dɔgɔnin ka muso i ka jumarami tɛ e ka muso fana ka jumarami tɛ i ka dɔgɔnin ye a bɛɛ bɛ ka du kelen kɔnɔ hijabu t'u la haramu don silamɛya sariya la suratu nur a b'a kɔnɔ hadamaden muso
mogo munun kan ki ye i ka masiriw la i ka ladafiniw la ni hijabu t'i la nko ala y'u jate de u be suratu nuru kɔnɔ ala y'u jate de mogo munun kan ka muso ye a ka parefiniw la an'a ka masiriw la ala y'u jate suratu nuru kɔnɔ olu dɔrɔn de kan ka muso ye ni a bɔra olu la a tɛ daga muso cɛ o cɛ silamɛya sariya la i bɛ se ka muso furu n'a furuli ma haramu i ma sariya kɔnɔ badabada a tɛ daga i ko muso ye a ka parefiniw la a tɛ daga i ko muso ka masiri ye fo a ka farikolo yɔrɔ bɛɛ de sutura i ma a b'a farikolo yɔrɔ bɛ sutura n'a bɛ bɔ dugu kɔnɔ cogo min dɛ so fana kɔnɔ n'a jumara min tɛ e a wajibira k'a ka farikolo bɛɛ de sutura i ma i kana ye o de ye diina ye o de ye sunna ye o de ye kurana aya o de bɛ suratu nuru kɔnɔ mɔgɔ minnu kan ka muso ye a ka masiri la u jatelen de don donc an bɛ ɲɛnamaya cogo min na tɛ jamana kɔnɔna don jama kɔkanna don a bɛ duba kɔnɔ a bɛ du kɔnɔ du min ni cɛw bɛ ɲɔgɔn kan i ka jumaramu tɛ a haramuyara o t'u ye ni hijabu t'i la fo i k'i farikolo bɛɛ de sutura ka bɔ o la komi i b'a kɛ n'i bɛ bɔ dugu kɔnɔ cogo min bon ka kuma surunya dɔrɔn ko ni mɔgɔ min ye kafiri ye a ɲɛnamayara kafiriya kan a sato a ye seeri kuma fula fɔ an b'a kɛ cogo di Sheikh Abdallah Bumbaji ɲininkara nin na a ko n'a y'a sɔrɔ a tun tɛ salli abada kafiri de don a sato n'a ye seeri kuma fula fɔ ni tuubu ŋaniya de a ye seeri kuma fula fɔ ni tuubu ŋaniya de a tun bɛ kafiriya min na ka bɔ a la n'a sara a y'a sɔrɔ ni nima karame ɲɔgɔn min na silama de don a bɛ komi ciden sallallahu alaihi wasallam Madina kamalen don yahudiya kamalen don tun bɛna ciden ka so kɔnɔ a bɛna ciden ka baara misɛnninw kɛ yahudiya de don don dɔ la ciden maa ye a ko kamalen min bɛna ya yahudiya kamalen min bɛna ye ne t'a ye sisan de ko a bananen de don ciden taara a fɔ a y'a sɔrɔ bananen dalen don fa sigilen b'a kunna ciden y'a ye lahala min na a y'a dɔn kamalen bɛ sa a tɛ bɔ bana in na a ko ya gulam qul la ilaha illallah a ko kamalen a fɔ la ilaha illallah kamalen in b'a fɔ ka kuma in fɔ a b'a fɛ k'a fɔ mais a siran n'a fa ɲɛ a dalen y'a fa lajɛ fa fana y'a dɔn den ye lajɛ kun min kama fa in y'o dɔn a b'a fɛ ka kuma in de fɔ a siran na ne de ɲɛ fa in ko den ma i tɛ abal qasim a ko qasimu fa u b'a fɔ ciden de ma ko qasimu fa a ko qasimu fa yi ɲamari ni min ye a kɛ kɛ kamalen ko la ilaha illallah a sara ciden bɔra ko alhamdulillahi alladhi anqadahu bi minan nar a ko tanu bɛ masa ye masa min ye kamalen kisi jahannaba tasuma ma nin ka sababu ye a bɔra nana fɔ sebaw ye a ko a ye taa ka balima ta a kana ka suko kɛ sebaw taara kamalen ta kana ka suko kɛ donc ni kafiri ye seeri kumaw fɔ ka sage k'a fɔ mɔgɔ ye a y'o fɔ ni tuubu ŋaniya de k'a bɔ kafiriya in na a y'a fɔ a sara silama de don a bɛ ko ka kasante ka salla ka de mais n'a y'a sɔrɔ ni nana gɔnɔn kɔnɔ ani nin bɔ de bɛ ɲɔgɔn na ni nana gɔnɔn kɔnɔ dɛ kuma in fɔra jate to kan ciden ko inna allaha yaqbalu tawbata ahadikum ma lam yugharqir a ko ala b'a dɔ la kelen ka tuubu min na ni ma bɔli damina ni ma bɔ kan fɔ gɔnɔn kɔnɔ وليست توبة للذين يعملون السيئات حتى إذا حضر أحدهم الموت قال إني تبت الآن ala ko tubu te mɔgɔw ye dɛ mɔgɔ minnu bɛ baara jugu kɛ fo ni saya nanu ma wagati min u b'a fɔ sisan tubira tubu tɛ wulu ye donc n'a y'a sɔrɔ ni saya ni makara de bɛ ɲɔgɔn na seeri kumaw fɔla jate to kan mais sani saya ni makara k'a minɛ de a bɛ bana in de la a ye seeri kuma fɔlɔ fɔ k'a fɔ ni tubu ŋaniya fana de ka bɔ kafiriya la
donc na sara wala silama de do سبحانك اللهم ربنا بحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك ابي باكا بواكا وقتي جمعه ni den balugu yara den cema ni balugu yara ika hakke bora ifaka fonna ya soro ujura ni darura nana ni balugu yara doro ika ko keri ire bi ireta me tusuro hari den balugu yaren kofe na desera de cho ale ya fere bedeke alla de ya dese setaye sebe e faye akan na fati ka wajibi parce que fana qaida do mo ni sara na be do ika chiela nu tigi desera setaye sebe ya na fati keri ka wajibi mais ni balugu yara kone ika ko bora ifaka ko doko ni eye do ta mogo do kofe mogo do misali ya ye akan nafolo do sunya kata kofe ata kalama mais alanya siranya nana do idusukun kono isirana alanye itubira ibo nafolo sagi chogodi parce que ni etara dama sisa ko karasa ni nyita e netunya ta ikofe abese kana ni manka ina